Arongati gulu doyara. Furuke nyongolu bana. Obi furu nyambo ni kanu nyogo ni furu nyongo dumaye. Furu ye jigiye. Ko furu ye kanu ye, furu ye sutura ye. Ja furu ye layidu ye, ngo furu ye jigiya ye. Tifu Sulja Mizika Oh Johnny Sabali Anga Sabali de Nyogote Oh Johnny Sabali de Nyogote Wale de Belaban Oh Johnny Sabali Anga Sabali de Nyogote Oh Johnny Sabali de Nyogote Wale de Belaban Ijo follow, every kijama kataga minde follow. Ate forma ate kela eye joye follow. Hey, imiri doni. Ni imiri, iba no ka fokite foye. Tigi yala, dunu yan doctor sokono. Tigi nyanda bana bagato da chogoka. Tigi yala, dunu yan kaburu donkono. Tigi nyanda se tigi koro da chogoka. Ola ni imiri, vena donga fogo jonte sekola. Sabali de kai sete joye. Oh, Johnny ga sabali. Anga sabali de nyogote. Oh, Johnny ga sabali de nyogote. Wale de belaban. Oh, Johnny ga sabali. Anga sabali de nyogote. Come giochi? C'è il giorno del succario bonito. Su siamo messi per la dimassa. L'humilité précède la gloire. Les saintes écritures nous ont dit cela. Enseigne la haine et ses conséquences. Sanjoni, ne gita. Ah, sono belle. You know, hold on. Yere kalana. Voilà, tu vois. Sinon, ça va? Ça va. Tu me tu l'as des aliments ou les gars font la vie. Walay, tu sais qui veut le coup. Content ni bari no walay. Ah bon, mon bébé? Wa kala mo bone bangi ba ko sona fuma. Ah. Walay. Attends, où sont les nègres frouma? Walay usona. Ni content ni bari no fongo no fiana. Alhamdulillah. Alors. Asa Nico introno kumene la ha. Nico ala est-ce que so mo bina so ke dinema. Surtout ba donc faut fente ne bolo. Inte bara hele la. E bi sebe la ko sona. Sona ni koroge sona ne ba sona. Mais mon ne la sona ta facilement quand on était bara la dumo don. Oui, ala ni anga kula ti. Ni mogon ala yi mogon da nyonga ma dron mogo shite saka balina kuma sera do avec ala ya nga kolati ah vraiment chere la linjara ne no vali chere ne kuju me budronga na chief yana no chere ni ni que c'est vraiment chere ne kuju je pense que mena kado ni warso do mena kado do ki yoro mena kado ba chere la sanama no ça c'est une bonne nouvelle nala sonama asam kana joro yamen ya fi da tuwa mina ni kula nde magoni mina njija mina timla ja surtout de courage de yere la déjà agana nyo fanta ya te ko juwe kwe yo anni kunga ke nyogon fe ore kadine anga nyogon kasi sigidoro nala sona mabebe nyana po lo do ko ne kala chono ini ga fanta ya be ne bi fe ni kumbi fe kasi akela bi ha c'est-à-dire que grâce à toi et ça va bien la nebi ça fo ne ga nyana maya nikera ko mo ko ba c'est ça ne ga nyana maya ta tino ne kumea wallahi ne wuli soma ça il faut que ta chou ko meto meri ni joro de la mais depuis que ne nyondo e asani akiti na do ko mi konta wallahi jaranye ko jugo wallahi ça vraiment ala ka kanu to ko aviga nala sona ma nu sona dama
On a coupé au télé. Donc, il a ses pouces, non, on a fouqué tranquillement. Wallahi. Il m'a dit, on fait la rétine. Oh, mais t'en bam son canadi. D'accord, je vais tout à la famille, la sac. Ciao. Ah, à ce moment, le loup est terminé. Terminé, coach. Ciao. Furuye suturaye furuye laiduye jago furuye hine furu malu anga hine nyongona furuye suturaye musolo ankana furuke tlonge chebalu yongana furuke tlonge Go furuye fembaye furuye suturaye go furuye kanue go furuye danaye furuye jigiyaye oni furuke ifuruke nyogo langoloma nibe kanuke nyogo tibeye nibi kanuke nyogo langoloma. Assane, Papa. Oui. Ça va? Oui, il doit venir la chose là, on dirait que ça ne va pas évoluer. Oui. Oui, Papa, Angani Sénégal ou Arabie quoi, Sosarani. Asorala. Donc, il y a femme. Qu'est-ce qu'il est dans le bureau là? Papa, où est le tachin? Tiens, là, avec mon bureau pour moi. Maintenant, sur les petits fans, voilà. Il y a Wardog Marais Moulo. Alors, Manchester, mais, avant, c'est qu'à nous voir. Il y a des fois, tu vois, on a mis comme on ça. Avare, aglinam jori kumene kunawa. Ni me pere, ngata ne koraga bitigila ne ka deli. Agita barara, nasira gita barara kumbe jane uba kusai. Itu dia suku ne adeu. Ma. Tiens, là, il y a qui n'a qu'un. Ni koraga kumisira kaneta barara. Obisoma ni kusema. Sino ni Eliano tiens là en caligno ya me. Nanti barala mana wala? Mama wone. Iya no. Ore pine ka aglina. Wala menta wati mena. Kumi ye draga sigi ka bande draga nan klara draga na dron meta ka ta de na so la hita barala. Okay. Ko itra na so na. Menta. Ubi jane ire wa. Kana to kamiri ya men. Abena nyama kwa nyala sana. Ube furu nyobo ne kanu nyobo e furu nyobo. Vasco, empêche-toi. Isi dari dara nan tara isi dari dara ka fi balma ga mina ta barana. Abita ne ire dalimbara. Amu dudna ko. Abara ne furu la ka bawo. U ba ku te de ne furu bel ne furu la ube ne deme. Ko fenechi. Fenechi. Sinon, et réa ka cité so foti comme na wu ko do ma chaka mina yi. Odira kalange ala mabeda kalama. Chama be no kera fe ka so kalante. Parce que ala te fe mbe ja mo la wa. Mais tu vas na mo di bi na choro parce que olu ma so gete me chaka mina ni jomu na mu e be ga foko ke dale dala ka bina meta. Oui, habita ni re dale mala ni ko rojel du. Kune na be fala bala habita. Metanga situation dia fa na dro. Écoute, sinon habita. Hey, muera. Ya sabrás que era un Amu non ke tu ko sisa. Ora ma ke tu na sta. Warti kwa. Wari sendo telefon. Ora ma ke tu na. Ebe tega sabara kala ha. Debi tan koroge fi. Isige tan wor mi sen doro de bene ko. Bisa ka sabara kala. Wakala. Esu ta kala duru ya wakala. O bi tega sabara kala. Meta fi ma del. Ni bora sabara kala be so bigile. OK d'accord. Voilà.
Nyama. Nga kite ame. D'accord. Nala sana ma mes makala. Sama makala do be kari kuna no. Awo. Donc mis sur boutique là hôtel. Awo. Voilà. Vraiment il a essayé comment faire yame. Nala. Vraiment. Merci. Awo kambe soni ame doko Vraiment. Awo. Ala ka dono wani chekui. Ai sege su bereke. Ala sona metan kurake. Oui, allô, bro. Ça va? Il y a le ballon sous bord du. Alors, on est tout béton. On est carton double. Alors, il y a un instance. Problème dans la main. Ça va, tu y Mari gali. Ah, ça va. Sawa. Somo. Bashi fueti. Basti. Mama do abe. Mama bashi futa la bia. Ini fama. Don. Yeah. Wane ya bashi te. Ali. Ayo basi. Lib me pe kan cheta barara. Ike da barala. Awo. Ma barara. Problem futa la. Iyo di Ni jara. yɛrɛ mago bɛ mɔgɔ wɛrɛ de la baara la mɔgɔ manba de bɛ ne na hali sigilen filɛ n bɛ ka mɔgɔ dɔw kɔnɔ donc ni e cɛ n'a ti baara la ka ban y a pas de problème n bɛ se k'a ta problème foyi t'a la Jara yesa. mais diplôme jumɛn de b'i cɛ bolo Ayi, diplôme tabulo de akala na me tiɲɛ yɛrɛ la diplôme tabulo. non je suis vraiment désolé yɔrɔ ne filɛ diplôme tɛ mɔgɔ min bolo ne tɛ se k'o ta baara la tiɲɛ yɛrɛ la Ali, i tɛ lasa. n'a y'a sɔrɔ diplôme tun b'a bolo ne b'a ta baara la kɛ e cɛ tɛ ka ban E yɛrɛ kan ka bɛɛ fɔ ma ne fɛnɛ kɔrɔkɛ a taara sa i den lasa hinɛ la. ne ma fɔ ne k'a ta ne ko ni diplôme de tun b'a bolo ne b'a ta baara la tiɲɛ yɛrɛ la diplôme tɛ mɔgɔ bolo ne tɛ se k'o ta baara la Bitigi feere ka taa dɔrɔn bitigi feere la kalannen don a b'i ka jate b'o k'i bolo. o tɛ référence ye o mun de b'a yira ne na k'a kalannen don fo papier dɔ de ka k'i bolo mun b'a yira ko nin kalannen don n'a kalannen don i n'a faamuya donc o papier ye jumɛn o diplôme de ni diplôme b'a bolo ne bɛ se k'a ta diplôme de b'a yira ne na k'a kalannen don Ali de an ka nin bɛɛ to yen sa komi ne cɛ don e dɔgɔnin de. Cɛ, voilà ne ka nin samara in de tigɛra dɛ. Ne fɛ a ka n ka samara kala de. Ko joli dɔrɔmɛ duuru ok a kala. Allah. Oui, ça va. Tifun. Aïcha, ko bɛ cogo di? Ada formal de. Ni bol fiti. Cɛ Aïcha, si tɛ t'o san jaba. Ne nana n ka samara kala de la cɛ e kɛ yan. Ne yɛrɛ ka samara yɛrɛ bɛ yen nɔ ne bɛ ka na o nɔfɛ. Cɛ e n'o kalankɛlɛba cɛ baarako bɛ cogo di sisan. Ne y'a fɔ i bɛ ka dɔn n bɛ baara jumɛn na. Aïcha, fa ta in tɛ se ka ɲɛfɔ koyi. Aïcha, Mɛ cogo di. ko ma se ka diplôme sɔrɔ. E ma se ka diplôme sɔrɔ cogo di. O bɛ se ka kɛ cogo di jamana in kɔnɔ e n'o kalankɛlɛba. Jamana fo ja, n se ko pilaki n ye sen dɔ ka mɔgɔ to nɔ. Bɛɛ n'a ta ma ka diplôme sɔrɔ. Papa, n ma examen de cɛ, n tɛ baara la. N bɛ baara ɲini yɛrɛ la san sisan. Segu fama kibaruya ye i t'a ka kibaruya dɔn. Segu fama jɔ. Ani cɛnin tun bɛ kilasi kelen kɔnɔ kɛ. Segu fama. Cɛ, depuis o waati n t'a kɔni dɔn. Cɛkaw kɛlen don patron ba de ye. Ala ko k'a bɛ wari de di mɔgɔw ma sisan nɔ tellement que wari b'a kun a dira patron de. Ka sɔrɔ kilasi kɔnɔ Segu fama tun bɛ to ka ne ɲininka nin fɛnw na. N tɛ fɛn caman faamu parce que ale kɛra patron ye. K'a kɛra patron ye. Cɛ ne tɛmɛtɔ yɛrɛ bɔra a fɛ yen nɔ donc a y'a ka numéro yɛrɛ di ne ma. A nana numéro di ma siɲɛ kelen. Numéro bɔ n bɛna kɔn ka min na sinon téléphone tɛ n bolo nin waati la mais n b'a kɔn ka min na. Non mais cɛ
ko yɛrɛ kɛlen bɛ ka mɔgɔ yɛrɛ dabali yɛrɛ ban cogo min na n'a fɔra ko minnu bɛ kalan kɛ ko olu tɛ baara sɔrɔ ko minnu yɛrɛ tɛ kalan kɛ ko olu de nɔgɔ fonctionnaire ba tɛ yen. Cɛ n'a ma wuli k'a ɲɛɲini ne tɛ ko ye dɛ. Patron, ne ka samara ma barisa. Cɛ ne b'a bila. Ok, d'accord. An sama kɛ ten. Awɔ k'an bɛn. Oui, k'an bɛn. Patron hali k'i teliya dɔɔni parce que ne bɛ ka taa n kan ka taa baara de kɛ butigi dɔ la n bɛna taa o ko de la. Ali delila sa sabali k'i bolo da dusu la sa. Non, den de ko tɛ sa. A kɛ ne kama sa a kɛ balimaya min ma ɲɔgɔn cɛ a k'o kama. Oh non. Ne ma bangun t'a ta koyi. Ne ko n'a y'a sɔrɔ ni diplôme b'a bolo. Parce que diplôme ko de ye fɛn bɛɛ de ye sa. Diplôme ko de ye référence ye. Hein? I m'a faamuya. Ali sabali sa. I yɛrɛ k'a lajɛ sa. Oui, allô? Olivier, ça va? Oh, ne yɛrɛ bi ne bila k'i wele. Ne yɛrɛ bɛ k'i makɔnɔ tantɔ. Voilà. Bon, en fait, n bɛ fɛ k'i ta de ka n ka boutique comptable ye. Comme boutique caman bɛ n bolo quoi. Awɔ. Problème t'a la. D'accord. E k'a prix fɔ. Ko kalo la 200. I nɔ Olivier o ka ca kuru. A to ten sa i bɛ ni cɛ ta wa misi sa. A to 150 000 laban 230. Mais c'est vrai boutique ka ca togo togo wa. Olivier yɛrɛ k'a jateminɛ kɛ. Ko wagati n'a position de don sa. A to 230 la. Ah bon, ok, problème t'a la sa. O jɔ n bɛ tila k'an réfléchir n'a kɛra togo min na. Kɔfɛ n b'i wele. D'accord. Ok, merci quand même. Ali ko k'ale ta joli la. 200. Ali o ka ca sa sabali sa i ka tifun ta 20 a bɛ se jate la kojugu. Aw kalan de kɛ o. Diplôme de tɛ tifun bolo de ye problème ye sa. N'a sɔrɔ diplôme bɛ tifun bolo ne tun b'a ta sans discussion. Mais le problème c'est quoi diplôme de t'a bolo donc ne tɛ se k'a ta. E m'a fɔ k'i bɛ ka n ta 230. O diplôme de b'o bolo. O de kama ne tun k'i ma ko karisa kalan kɛ n'i tun ye diplôme sɔrɔ a banna mais e y'i ban kalan ma e taara tugu cɛ min bɔ o fana y'i ban kalan ma o dɛsɛlen don ka kalan kɛ donc ko ne k'e ta baara la ne bɛ se k'e ta aw ta baara la cogo di. An ka dɔ bɔ 20 la sa a kɛ 15 a bɛ se jate i b'a dɔn mun don wa kuma camanba ninnu nege tɛ n na quoi i m'a faamuya tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ se k'a kɛ. I tɛ se. Ne tɛ se k'a kɛ. I tɛ se Ali i bɛ bi dɔn i tɛ sini dɔn dɛ. Depuis ne ma furu i banna ka ne dɛmɛ fo sisan i y'an cɛ dɛmɛ i banna k'o fana kɛ. An bɛ bi la an tɛ sini e ne de bɛ fa kelen ba kelen na. N'an fa tun bɛ yan walayi tun tɛ nin kɛ ne la mais Ali Ala ka ko yir'i la mun b'i ɲinɛ ne cɛ an tɛ to tan koyi. Walayi an tɛ to tan an bɛ baara sɔrɔ Mali la yan mɔgɔ ba de ye baara sɔrɔ mun ma kalan kɛ. Kalanbali baden de kɛ don waritigi ye. Mais a bila i kun na dɛ. O baaraw fana b'a dama ma kalanbali baaraw bɛ yen manœuvrew bɛ yen maçonw bɛ yen menuisiers bɛ yen fɛn wɛrɛw bɛ yen. An bɛ kɛ fɛn bɛɛ ka tɛmɛ o kan k'a sɔrɔ hali o tɛ yen. Ne cɛ bɛ kɛ e mago bɛ baara kunna de o kalan ni baara de komi i y'i ba kalan ma i taara sigi tugu cɛ min kɔ o fana ma kalan aw bɛna jɔ ko ne k'aw ta baara la. An kalanna koyi an ma diplôme de sɔrɔ ne ye bac kɛ e yɛrɛ b'a dɔn siɲɛ joli san 4 ne bɛ bac nɔfɛ wa ne cɛ fɛnɛ bɛ ten an kalanna de an tɛ kalanbali ye dɛ an ma diplôme hali ne taara baarakɛyɔrɔ dɔ la sisan ni e taara i ka k'e bɛ taa baara ɲini mun de b'a yira olu la. dɔnniya m'an kunkolo la o de b'a yira. E de t'i ka dɔnniya yira cogo di. An b'a yira ni mun jɛnna an b'a yira n'o ye. dɔnniya de b'i yira papier sanfɛ. E k'a to yen sa e bɛ bi dɔn e tɛ si dɔn Ala k'i sara. Fo n'a sɔrɔ e ni ne ma sin kelen de minɛ n'a ye sin kelen minɛ Ala k'i sara. Ne i tɛ ne ka bitigi la yan bilen nin ye ne siɲɛ 2 nin ye siɲɛ laban ye. Awɔ k'an bɛn. Kana manga fo wuli k'a jɔ pour rien i ba kalan ma ne y'a f'i ɲɛna karisa kalan kɛ n'i ye kalan kɛ n b'i dɛmɛ i b'i dɛmɛ i bɛ baara ɲɛnamaw sɔrɔ i y'i ban mɔ k'i ta kɛ janjanja ye carré kɔnɔ ko sunguruya ka taa tugu cɛ kunda dɔ kɔ ka sɔrɔ ka n'a jɛ dɛ e cɛ ma kalan e cɛ ma kalan dɛ a kalanna dɛ a ye diplôme sɔrɔ dɛ diplôme t'a bolo dɛ n t'a dɔn fɛn min don diplôme t'e bolo diplôme t'e cɛ bolo e ko k'e ka kalandenw ka baara sɔrɔ a fɔ na ka taa manœuvre walima ka taa ministère ka fara ka bɔ na sa. Ni ko sugu bɛɛ de ta
pour que agi ta bala la an ko ha no ya ma so yere ni korage yere wala ni toro balima ala mo bi saka ri balima musula tu wallahi ni yere o bere ni ki bona ni asa inya balade fum ne nyabe ni ko na tuka minai esini tita esini tila singa tana kana ukatilia akala ko dine pa wala sanga sika diplôme sura na baraso ibira ta sige kalam be kan tuguri ibro wor ko nu kacha jom na jono e golla ta wornu fe o de passé wi o kay sangono classe ko na fe ha et puis ni e nana kalan damne sa jom na nga so sara jom na balu ha ka sanjanta tunga kalange e renye be ko bela Chérie, on me fait ane kelen kanu chérie, on me fait bébé wari dene molo kadima ngane dusuku itae bébé sanu de molo kadima ngane dusuku itae bébé lulu de molo kadima ngane dusuku itae ne ninga mo kadini ne jane mo kadini o ne kanu yo kadini mi fait chérie, isera dusuku na mi fait bébé sanu de molo kadima ngane dusuku itae ore dusuku itae dusuku itae. Allô? Ah, Maï. Allez où là? Je me reviens. Aywa, sérieusement yaro la ne bora de. Awo ne bora. Ndeka na boda ka bana nunu yewa. Ida muso na che fugari ninge. Muso te foyi ye che te foyi. Awo mega na nyeda ka yuko mi mfa marama doni. Awo na la sonama. Haya. Kambe ula dona. Ndemeo. Mena nyeda ka dondro. Asiga. Awo kambe. Awo. Waki mrekulu. Ni so ngilenda. Vasco, Uncle Twy. Allah, ma, asa, nana. Asa uncle boy. Allah. Tracé. ma gara fa mayre Faut qu'il y ait mon boy. Parti. ene na bonela Nana du boy. jarani Ichi afugari ndo. abe sokolo ma fugari tesa Ko fugari fila ko gadi ne ne woni. te fugari sa ma Ko. Angata. ta sokolo Agara fa mayre. Adale me sojula no. Awa tila ko gerzi gabe soro ni kana. Do jibla ko soro ka udale tu suno wala soko no. ma ere na o jarane bari wallahi Ana jayo. ne ere ko bari bela O kariya. Tele mo sege na sa. Na kasi fala. awi si ma ere jarane foi Me gato godi. Ajara ni re ko. na foro ko duna ma Nam. chere ni surprise sare Nana gowla. asa chere la ibaro ni wallahi ni jarane ma ma maga dal mari ma ere balla ka ne to ka ga bonni ne ku ma asa ji mam ji ta magami ma tla ma jidi ma Ala. mu ebe ni nalge mu na ji Ka ji na so ka asa sabar sa tra tebe tsina mani na tuji ma ben na chogo dike be agina go eske na ji ta ma utesa kum ma ere na ngbe baro la ne ko ji ta kada ma ji ta Ido is asa. Nema na jiko kama. Kajimi ngaso ka na jimi ndinga ndinga dala. Aish. Ai mi logo tena. Yi tono ke yo ka Ai aka mi logo foi tena. De jimi. Ma ko we jisu na lini. Ore bisi lanse ka bona sisa. ma ji Jis mali. Jis mali. Ko so kale ke we. Ma ko do. asa Fugari akilla ko ala ba do ni ko.
My goodness, Jimmy, sir. Just mal and bad. Bismillah, asa jabu ya Jimmy. Asa, ma dai ga fasan so da shi. Ba ko shi ya. Asa ka bari. Asa ta mai wai. Na ka wuli ka tanya wani. My reference. Ki ka wuli ka tanya wani wuli. Atna ta tiga ka tunga bari ne wani. Ngari guru fula fara ne. Baba punya. Ibola. Lego wari doti leti wardo so ibulu miskata maka shi sa ni ya. Wallahi wari fuite ne kun ya ron hali so kono warte ne bulu. Mama fine ni kila me ha Wari fuite bulu. Wallahi wari fuite alma chensa. Kane ko rege ya bitigida ali aba dima. Kana fuko mama tanu ne ta dro ka jiu dima ki mako ba. Ko rege ya ku bi chikona dale dola kabina wari da. Ba ju la. Abe jidi. Ba. Okay, atla kai. Meta jona ba. Kana tate ne ita gidan fini falin fole ga suro gata. Kwani fini fale wa. Awo lala na yi parle. Garante ya uri kadai. Mo kala ne guri kadai na yi parle aga aba. Ya sari ka la kan boka fini. Awo Modo do. wala ika komblem do. Okay. No ngu asa yaki na kaisa. Ma. Diga jiko ya na bosa ya ko ni fere electric me tukuni. Gila alka na ya soro kana bani. Mai e bor ai yo duni wor tambulu. Coco. Bonjour Ali. Bonjour Tifou, ça va? Ça va alhamdulillah. Comment? Ça va bien. Merci. Merci alhamdulillah. Vraiment ni c'est les man parce qu'il faut arrêter. On me fait na ça on me sera juge. J'ai bidon que les soirées pour le quoi. Donc qu'on fait mettre là dans l'antima. J'ai mis ton clé. On fait mettre là à Tu sais Tifou? Oui. Muna iwa ronde kone ti mo kala malta barala. Nda na ikanya mai gashi bidon que les juge. Na oni kala fa ni ma kala fa ito to di. Nyema enyi ta sabini na tala ko tudoya. Oui, bon ya c'est né. O sabini en klaga ni joko na juruta. O me ko le chene doa. Donc ça veut dire que makala. Ne kala a sabini fle yita sabini na dala ko juruti doa. Wa sabini doa sabini kumba ba yara dila. E moya. Ani. Uba dogo comprendre sur les do. Ah ouais, ba ni vidi. Même ça, kana ni best big fa no warte wow. Non è client tadi mais eni ne ko ni akara bal mama de sa we. Ni furu kira famille ni nyonte ko ni apika mo na wa jikele jangro. Iba kalama ya fembe de se. Donc tu dois anda. Ya fembe be ordre la wa bebe papier de ka. Ima fumia. Donc yam butila asabene fle dala e ko ke re kala ne do. Ni de ka no ne ti mo kala mbalta o. Ima fumia. Donc yam butila asabene fle dala e ko ke re kala ne do. Ni de ka no ne ti mo kala mbalta o. Ima kalande. Donc itina digo. Iba ro kataka école sula ani kalane do kilote. O de ga mo me diplôme so. Ni kin kalane ti diplôme so. Okay, c'est bon. Ça va bon, merci. Merci vraiment. Bosi bobo. C'est-à-dire où yere kaba baro ni fomo kaba kala ni fomo kana o yere na jibito ngele juruta de adusna bosi. Fana mo ko suge yere yeba sebene na ko mo juruti doya. O sebene be dala ke kala de ngo diplôme de mulo. Ibi kala ni joko ka juru de la jibito.